Fole ani tantoli taga ɲɛsi kati 24 ye a lamɛnba ani a filɛba bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan la aw ma kɛ diɲɛ fan fan an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ a ka ladala jamu kan min bɛ sigi aw ye duwakun kɔnɔ siyɛnba kelen a bɛ fɔ min ma ko kabako ani dabaliban kɛnɛ ni an sigi ko a sigi ko sabanan yɛrɛ kɛnɛ kan bi wulada tile la ka bɛn bi alamisa don yɛrɛ de ba o tigɛlo tile 18 san 2022 o siratigɛ kɔnɔ fɛn min an ka ɲɛmaso ka foli an bɛ foli d'u ma kɛnɛla an ka ɲɛmaba n'o ye Amadu Cɛba Tarawele ka dɔn ka dɔnna kare ni bɛɛ ka mɔgɔ kati 24 an bɛ foli di ɲɛma ma ko tiɲɛ yɛrɛ la baaraw taabolo ka ɲi wa caman bɛ kɔfɛ ni Ala sɔnn'a ma ka taa se an dɛmɛbaa jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen ma sabula nin baara in fanga ka girin ka se danga min na maa kelen baara o tɛ foyi ɲɛ a la an jamakulu caman de bɛ fara ɲɔgɔn kan o waati kelen na min ye régie ye jama ka ca ye ka taa se don ka bɔbaaw yɛrɛ ma an bɛ foli di nin bɛɛ ma kumaso kɔnɔ n kelen tɛ sabula nin fila ni ɲɔgɔn don nka o ye musoman ye a yɛrɛ bilama a ta ye sara ni tiɲɛ da min ye kabako don nka a tɛ balana dɛ sabula milliardaire ko don Pena oui i bisimila Pena la milliardaire oui salam alaikum bon n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye a diyara n ye n ka foli bɛ an lamɛnbaga kosɛbɛ n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kojugu k'u ka continuer dɔrɔn ka partager don o don anw ni kuraw de bɛ o don dɛ o don dɛ kibaruya duman dumanw de b'an bolo k'a lase jama la Ala ka ɲɛ ka d'a ma o tuma bi ta in n'a labana min na a n'a lakali bɔ mun suwalen don an na n'o ye kati 24 bɔlɔlɔ saralenba in ye o tuma kabini nin waati ani nin sanga kofɔlen na u bɛ se ka partagew ca sabula u kɛrɛfɛmanw b'u kɛrɛfɛ u k'a fɔlu ɲɛna nin daminɛra dɛ min ka surun min na o k'o kɔri o k'o ladɔnniya la sabula jamukan nin y'a godobalen ye ayiwa ne balimakɛ hali bi an tɛ ɲina an tɛ ɲina an dɛmɛbaga sɛgɛnbali ɲinabali a ka ca halisa an ka foli b'u bɛɛ ye kojugu ayiwa an ka parrain fana bɛ yen dɛ sama ala ni ko sama dɔrɔn jede ko i tilara an t'a tilankɛ la sama segu ka bɔ yan fɔ Dubayi an bɛ foli ani tantoli ta ka d'a ma n'an y'ale fo min y'a ka suna ni farida ye a fana ka foli bi yan n'o ye Ayisa ye k'a dɔn ka dɔnna kari bɛɛ k'a ma ko belebele Cisi an bɛ foli d'u ma k'an ka foli b'u ye an ka foli b'u bɛɛ ye kosɛbɛ n'o bɔra la min fɛn sumalenw fana b'an bolo yan dɛ an kana ɲɔgɔn musala ka fɛn a ka fisa o ye o don a y'a janto a la o tuma min y'an ka jamukan ye kabako ani dabaliban an bɛna bala in dayɛlɛ nka bala in bilama Pena la milliardaire bala in kuwalen don dɛ a kuwalen don o de ye kuwa dɛn ye a kana f'i kɔ n balimakɛ n balimamuso ne ko mun de b'e bolo ye mun de fɔlen don bon an ka ko bɛ daminɛ ni min ye fɔlɔ o de ye bingalikɛla dɔ ye awɔ bingalikɛla awɔ fo ka taa se fagali yɛrɛ ma moto tala don Ala na kira kibaruya fɔlɔ o ye a kɛra min a kɛra Senu dɛ awɔ a n'a kɛ gafe in bi yan nka Pena yanni waati k'an dangari an ka lajɛ an ka boli waati nɔfɛ o ye tiɲɛ o tuma kabako dabaliban nin y'a kɛnɛ sigilen bala min b'an bolo ne yɛrɛ bɛna n boloma da ni ka bala in dayɛlɛ n'an y'an tigɛ don an bɛ bɔ ni fasirilasɔrɔ sɛbɛn min ye a bɛ fɔ o de ma ko kabako dabaliban bi ta in nin y'a ba tanna yɛrɛ don de yɔrɔ bi m'o bila ɲɛgɛli la an bɛ foli ani tantoli di fasiri sɛbɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma e ye min fɔ an ka don sinu Pena min ladɔnniya ka fɔ Pena la milliardaire ko min ko ne senukaw ye o dabali banna u kamana guwana de koyi sabula kabako ko dabalibanko nin ye ko jumɛn de kelen ye kɛrɛn dɔ la min ye arabado ye juillet kalo tile 13 sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 3 o y'a nanzara jatelama ye sa o ɲɔnɛ anw fɛ yan o b'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye su ye o bɛ badabada la dɛ 3 heures du matin Pena denmisɛnnin dɔw kɔni bɛ olu de farala ɲɔgɔn kan sifinnaka jɛkuluw de don k'u bɛ taa Jakarta de ne ko maliden yɛrɛ mun de ye Jakarta ko in na de Jakarta kɔni ale kɔni t'u ɲɛna foyi ye bilen fɛn min tɛ hali filani de bɛ bɔ awɔ o ta ka nɔgɔn bi ni fɛn bɛɛ Ala na kira ni u bɛɛ bɔra a kama
maa min fara ni jakarta ko in na a daminɛ ni bi cɛ maa si t'o dan dɔn nka hali bi i b'a fɔ saya in tɛ foyi ɲɛ a la bilen nka n b'a la n t'a la ni ko y'i sɔrɔ a la i n'a bila min ye fasirisɛnbaa ye Bugu Jara a ko nin donni in kɔni kama a kɛra makaritɔla ko baden ye sabula sifinnakaw de don ninnu kɔni kɛra ɲɔgɔn kan k'u hakili jigin min yɛrɛ la sɔrɔ sira fɛ o de ye suyɛni ye baara tɛ ɲɛ a la bilen an ka suyɛni kɛ a bɛ seere o de la bɛɛ ta tɛ sogolo o kan dɛ sabula min kɔni maa degunnen ye n'a y'i minɛ a bolofɛn na Ala dɔrɔn de b'i tila Ala k'an borokoto fasirisɛnba a ko nin donni in kɔni kama n'o ye juillet kalo tile 13 ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na su araba gojo waati 3h du matin denmisɛnnin ninnu faralen ɲɔgɔn kan u ye hakilina min kɔni ye o ye maa kelen kɔni b'u cɛla a n'a kɛ yɔrɔ jamakulu kɔni m'a fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔ kunkolo ka gɛlɛn ni tɔ ye kelennin b'a la u k'o de ma sa n ɲɛ bɛ nin ko in na dɛ ninnu ka da in suyalen don cogo min na a n'a kɛ du in ye famadu de ye e kuma in fama da in suyalen don cogo min na da in walon cogo a ɲɛ t'an bolo dɛ fɛn caman ta caman bɛ sɔrɔ kogo bɛ cogo min na o tuma e k'a lajɛ sa e k'i tile an bɛ to kɔfɛ an filɛfilɛliw ni kɛrɛfɛ meriw la nka o n'a ta bɛ e ka kogo in sago o tuma e bɛ dayɛlɛ i bɛ bɔ ni moto in ye denmisɛnw ka hakilina u ka mode opératoire bɛnna o de ma wa feerelen yɛrɛ tɛ wari bɛrɛ bɔ mun wari foyi t'a la a bɛ taa don sɛbɛko yɛrɛ de la wa walifɛn Bamakɔ kɔni bilama an kana ɲɔgɔn musalaka yeko ɲuman a tɛ alakisa fasirisɛnba a ko nin donni in kɔni kama koko janba in kɔni sagolen kɔ kamalen yɛrɛ bolo a y'i cun wali du kɔnɔ ten palaki a waati min n'a cunna du kɔnɔ min kɔni ye moto kɔni bɛ fan min fɛ kamalen kuntilenna n'a haminanko n'a haju a bɛɛ bɛnna o de ma moto min ka ɲi ni moto bɛɛ ye a y'i tile o de ma sabula a n'a kɛ o feerelen kɔ o musaka dagosi bɛ bonya kosɛbɛ fasirisɛnba a ko waati min kɔni na a ye bolo da moto la ala kun ka n'a kɛ walimuto kamera bɛ so kɔnɔ mun kamera walima wulu de bɛ yen mun kamera dɔw ala la ta man di koyi a tɛ ta dɛ tali tɛ kɛ bɛɛ ka so bɛnna nin bolifɛn dɔw an bɛɛ ye maliden de ye chinois t'an jɛla yan nin bolifɛn dɔw wariw bɛ sɔrɔ cogo min ala yɛrɛ tɛ sɔn a tali ma fasirisɛnba a ko waati min kɔni na kamalenin kɔni y'i bolo su moto kan ka da in kɔni jagoya walakasa k'a b'i sɛlɛ kɛnɛ ma so sagolen kɔ parɛn dama dama na a bɛ bali min na jama kalawuli de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ye zo minɛ a ye zo minɛ a ye zo minɛ digi kɛra senukaw fana la digi kɛr'u la yɛrɛ de yan kun ka di ni ye fasirisɛnba a ko min kɔni y'a tɔɲɔgɔn ye n'a ma ɲɛ moto kɔni t'olu bolo nka o bɛɛ ye zo ye ɲɔgɔn kan olu kɔni bolila sa ka kamalen to a yɛrɛ kelen bolo yen kɔni jama fɛrɛntan i fa t'a la i ba t'a la i limana t'a la u ye kamalen de foroba bugɔ pɛnɛ la milliardaire ko nin bugɔli kɔfɛ a ti kɛ maa ye abada lezina ka foroba bugɔ i b'a fɔ soma kelen ma yala diɲɛ yɛrɛ seleke naani yɛrɛ kɔnɔ somɔgɔ jɔn bɛ t'i yɛrɛ ka foroba bugɔ ko nin ta in kɔni kɔfɛ lagali cogo foyi ti yala o kuma an bɛ bali min na waati min na dɔw fana tilara ka na hakilina wɛrɛ de sɔrɔ sa an ka etaji bɔ a kan an k'a jeni o y'a sɔrɔ min y'a tɔɲɔgɔn ye ɲinɛ yɛrɛ ni siran bolo olu bolila ka taa fɔ sapeur pompiers ye k'an ɲɛ b'a la ko petinin dɔ bɛ yan fɛ n'a ma ɲɛni ma u bɛ nin faa koyi a ye ɲini ma a ka taa nin bɔ bolo la nka o ma sɔn ka fɔ abada lezina k'an zo ɲɔgɔn don sapeur pompiers mɔgɔw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ sababu la min ko ne kamalen ye min ko ne jeni ye o yɔrɔ kelen na o bɔra a ma nka bugɔli min dara a kan foroba bugɔli min dara a kan o ma kun a nin fɛ sabula o y'a sago kuma o kuma k'a ladon Gabriel Touré kɔnɔ a n'a ka bɔnɛ a nin na a si ma kɔrɔ a ni si ye ko in gɛlɛma yɔrɔba yɛrɛ nana kɛ mun de ye min ko ne bugunatigɛ sɛbɛn ye o kun t'a kunna o kuma la an bɛ waati min na ko sisan donc c'est comme un inconnu feere dan bɛ ko in bɛ yen de i bɔra fu i sara fu feere dalen a kɛra tan dɛ a kɛra dusukasi feere in kɔni nkalon foyi t'a la a dɛlen don n ɲininka Gabriel Touré yɛrɛ morgue la nka bugunatigɛ yɛrɛ tanya kama soma si ma sɔrɔ la fɔlɔ min bɛ n'a nɔfɛ o kuma nin ye kibaruya ye ko k'a lase diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ma malidenkuluw cɛla nin sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gafeso min na an ko o de ma ko journal kabako Bugu Jara bamankɛ ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la e bɛ se ka mun faamu nin na sa
nin ko ma bon ne hakili ma parce que kuma kɛra nin ko in na ka dɛsɛ nin tɛ ko in siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ nin kuma fɔ an ka kumaso kɔnɔ an y'a fɔ an m'a fɔ nin ko in bɛ ka kɛ quartier bɛɛ la bon ala ka hakilina ɲuman di denmisɛnninw amina rabi u ka nin ko in dabila parce que ni bɔ min bɛ sisan ta la jeunes diminen don kojugu mɔgɔw bɛ sɛgɛn u b'u ka maɲumako wari ɲini bɛɛ b'a don fɛn in wallahi mɔgɔ bɛ sɛgɛn an bɛ sɛgɛn dɛ bɛɛ b'i mako de ɲɛ i ka boli fɛn na fila dɔrɔmɛ ka taa jakarta san dɔ ka to bi boli fɛn t'i b'a fɔ ko luxe ayi nécessité de don parce que yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na mɔgɔw b'a k'u ka moyen kama n'a fɔra e ka n'o tigi jigi a y'a ka wari fara ɲɔgɔn kan cogo min i t'a sɔrɔ cogo donc n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ ko in kɔni petit ni y'a ɲini a gɛlɛyara dɛ a y'a ɲini a y'a sɔrɔ makartɔ gafe ba awɔ nka bɛnna la an ka tɛmɛ o yɔrɔ kan nka ne ko e yɛrɛ min ye musolaka ye balaka ye o aw balaka damaw yɛrɛ nin bɛ mun kɛ aw yɛrɛ la de sabula denbaw bɛɛ bolo nin bɛ woloba bɛɛ tɔɔrɔ mɔgɔ i bɛ ala deli fɛn ka b'i la min ka fisa n'i ye mais i tɛ ala deli fɛn ka b'i la min i bɛ maloya ka min yira n'a fɛn fɛn bi n'a a fɔra ɲɛna binko bagi résultat bɔra wallahi denba dɔ ni sewali i b'a fɔ denba dɔ ni tɔgɔ wallahi minnu m'a sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔnw ye sa amina rabi mais denba wasonako ye jumɛn den kɛra nin a banna mais mɔgɔ si wasonako tɛ ko n den ye zon ye i kuma bɛ suli muso ɲɔgɔn cɛ ça n'honore personne donc mes frères ne bɛ min fɔ ɲɛna denmisɛnninw u ka essayer u ka segin so u ka segin baara ma u ka segin ni min tɛ baara la u ka ɲɛsin a ka kalan ma n'i ye kalan kɛ a kɛra cogo cogo i bɛ boloda yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ la a banna dɛ wallahi walita man ɲi walita man ɲi don o don ye zon ta ye don kelen fɛntigi ta ye kalan tɛ kɛ bilen métier tɛ kalan a bɛɛ ko bajanbila yala bɛɛ bɛ commodité ni nɔfɛ n k'an pari n k'an sigi bolifɛn ɲuman kɔnɔ n ka wɔsiya tɛ kɛ nkalon kan ala ma diɲɛ yɛrɛ da tile kelen dɛ nka sekun b'a ye k'a kɛ sekonin kelen ala k'an ɲɛ ka d'an ma waati b'an kɔ la n'an y'o bila bɛnna la milliardaire ko mun wɛrɛ de bɛ dugu la de kibaruya filanan ye min ye o de ye ko an ka kameleni dɔw yɛrɛ tɛ ne nisɔndiya ba ye an bɛ bɔ yan fo kolokani an bɛ bɔ yan an b'an kunda fo kolokani kan k'an ka jeune dɔ tora yen ji la san 19 donc ne bɛ fɛ i ka walawala an lamɛnbagaw ye u ka se k'u ka faamuyata faamuya la desani o fana ye makartɔ gafe wɛrɛ ye dɛ o makartɔ ko don mais mun y'ale yɛrɛ se an bɛ nale o kana kɔrɔtɔ ma a wala n'o tɛ ni dusukun kan ala milliardaire bɛ nale makartɔ gafe ba nka n'an ko ma ban kɛli ma a tɛ ban fɔli ma a banna bugu jara a ka sɛbɛnnen filɛ hali bi halamisadonya bɔli don bugu i y'a fɔ cogo min a ko bamakɔta in kɔfɛ a n'a tamabere yɛrɛ ta n'an ye a m'an kun da sigida min kan o de ye kolokani mara ye bɛlɛdugu a ko nin waati laban ninnu na nkalonda la min kɔni ye samiya sanji o kɔni ma suru bɛɛ dabagalatigiw an balima sɛnɛkɛlaw bɛɛ b'i wasa don i naka kɔrɔ foro la a ko n'a ma ɲɛ an ka ɲɛɲini ka marabolo mankan ninnu na kuma dɔ la maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɔni ye ɲɛɲini ka foroba sɛnɛ ye an bɛ jɛ ko baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ nin donni in kɔni de kama n'o ye karido ye juillet kalo tile 31 tile yɛrɛ se kuncɛ la tile ka kala waati min yɛrɛ la baga o de ye 13h waati ye kameleni dɔ de filɛ sa yɔrɔ waati sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati bɛ se 13h30 o y'a sɔrɔ tile ka farin an bɛ dabaniw nsɛmɛ o tuma an ma an kɔ lafiya ka seli waati jate minɛ o tuma an bɛ tila n'an tilara todun na foroba todun na an b'an suya kan o sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati ni min dira denmisɛnninw de don pour la plupart c'est des inconscients foyi tɛ kunkolo la miiri ta yɔrɔ man jan dɔw ko n kɔrɔ jama la bon i ɲɛ b'a la dɛ nin sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati min filɛ tile yɛrɛ bɛ cogo min na e ko an tɛ taa ba la wa an ka taa an ko ba la koyi an ka taa an ko ba la o toro de la babolo min bɛ yen n'o ye fleuve bawule ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu dɔ bɛ yen ko Guwaɲɔbugu Kolokani mara yɛrɛ la ko in kɛra yen de ye kameleni min bɛ yen n'a tɔ ye Fuseni Jara ye Fuseni Jara n y'a f'i ye cogo min na sifinnaka de don san 19 ɲɛ b'a la sisan denmisɛnnin saya ka ca dɛ pɛnna o yɛrɛ den san 19 a n'a teriw de y'u kɛ ɲɔgɔn kan sa nin donni in kama
k'u bɛ taa ɲɛɲini ka ba la u bɛ to u ko u tora bala taga in de la waati min u taara se danga yɛrɛ la min ko ne Fuseni Jara ale ko bon yanni tɔw ka labɛnw sabati komi aw bɛ kɔfilɛ ɲɛfilɛ la a n'a kɛ aw pɛrɛlenba tɛ nin ko in kama ne bɛ n si laja a la pewu a y'i kɛ ji kan n'i tɛ fɛn min dɔn bɛnna o diɲɛ baara ye i tɛ fɛn fɛn dɔn eleni ni ka kan i ta ye lebuden dɛ wala tɔ bɛɛ bɛ kɛ e kɔ ye o ye tiɲɛ Fasi Sanba a ko nin gɛlɛyara dɛ Fuseni Jara san 19 sɛnɛkɛla den don wa sɛnɛkɛla don ka b'a ye cunji in kɔni na maaw bɛ bali min na waati kunkurunin dɔrɔn a une fraction de seconde kulekani bɔra ten a ye ɲɛma n to tɔ don e ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ ye ɲɔgɔnna funɛnkɛninw de ye baara in de nana gɛlɛya ye sa Pɛnɛla milliardaire mɔgɔ ma sɔrɔ ko in ma nɔgɔya denmisɛnninw kɔni jɔlen tora ten sur leur regard impuissant u tɛ se ka foyi kɛ se t'u ye a dabali t'u ye u balimakɛ a n'u teriw n'u jɛɲɔgɔn Fuseni Jara walayi a tora ji la nin cogonin in de la ten falaki ni fukɔrɔnin na Fasi Sanba a ko nin donnin in de kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 31 a ko maa ma sɔn an ye dɛ Waɲɔbugu Kolokani a hinɛ ka bon sabula cɛnin maa kanu ni ba kun don bɛɛ tora dabali banna ten sabula min kɔni ye Ala a su ye o ɲinini fɛnɛ ma nɔgɔya dɛ le 31 juillet a tora ji la don min na u ye tile kuturu katara tɔnin bɛɛ kɛ k'a ɲini ji la a ma ye nka alhamdulilahi rabbil alamin a dugusɛjɛ o tɛ kalo tile gale ɲɛ dara feere yɛrɛ kan koyi Fasi Sanba ko min kɔni ye jɛnɛjaw ye olu kɔni bolo dara ko nka u kɔni bɛ min kɔni fɔ nin waati laban ninnu na o ye kabako yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔso ye ko denmisɛnninnakaw tiɲɛ yɛrɛ la u ka ji to yen sabula san bɛ ka na cogo min na ɲina a fanga ka bon ala yala bɔlɔn kɔnɔ maa tɛ Ala yɛrɛ delo la ji woyo kɔfɛ jango balata nin ye sɛbɛn ye an ye min zama ka bɔ gafeso min na an ko o de ma ko kabako Bugu Jara Bamananbugu ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la yala Pɛnɛla nin kuma in fari faga dɛ a ye fari faga dɔ fɔ n ye sango a ye fari faga je n'aimerais pas être à la place de sa maman ɲuman i dun ka dɔ fɔ n ye dɛ bon que son âme repose en paix Ala ka hinɛ a la k'a fara silamɛsiw kan amin bari ni bɛ denmisɛnnin ɲuman ko fɔ a bɛ kɛ sɛnɛ bɛ ko min kɔnɔ baara bɛ ko min kɔnɔ o ye denmisɛnnin ladamunen ka kibaruya de ye latigɛ y'a sɔrɔ bon an bɛ min ɲini denmisɛnninw fɛ ni kuma tɛ janya u k'u hakili t'u yɛrɛ la nin wagati la tilema na i bɛ ba jukɔrɔla ye mais samiya la ba durulen don impossiblement a tɛ ye donc i t'a ye jiso bɛ ka don an ka karew yɛrɛ maa ɲɔ ye a bɛ ka kɛnɛdaw yɛrɛ minɛ kuma b'o balama ma o dan tɛ dɔn a gɛlɛyara dɛ donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ a la k'a fara silamɛsiw kan ka ɲumanya d'a bangebagaw ma o de kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ kuma la ɲɔnɛ Pɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la baara tɛ taa kelen kɔ ɲɔnɛ ɲɛ yɛrɛ dali sɛbɛn in kan dɔgɔnin bɛ bɛɛ la farini faga surtout si kasa min b'a la a ma don ye don de m'a ye a dun talen filɛ nin ta ko min na nin ye nkalon tɛ a gɛlɛyara ni gɛlɛya den da ye tiɲɛ don o tuma Pɛnɛla milliardaire ko yala mun wɛrɛ de bɛ dugu la de ye n ɲɛ bɛ min na yan n'i ma fili ayiwa a kɔni bɛ yan ko bingali an bɛɛ se kabako tɛ ne ko polisi hakɛya min bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi o nin surasi fanga in na maaw b'a dan dɔ de ya hali ne bɛ ka bɔ polisiw bɛ fan bɛɛ ɲɔni ka ne yɛrɛ se yan polisiw ye ne lajɔ ni tilegan dere na polisiw bɛ fan bɛɛ wa u tɛ kulonkɛ la dɛ u dun b'u se la dɛ mais an bɛ a ɲini u fɛ hali bi u b'u se la tiɲɛ don mais hali bi u ka dɔ fara kan polisiw bɛ baara la koyi awɔ mais u ka dɔ fara kan u k'u timinadiya sinon u fana b'u se la n bɛ fɛ ka min fɔ vagabond ye u ka taa dɔɔni dɔɔni maa ma ko nin minɛra nin waati laban maa min fa i yɛrɛ fa o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ dispositif sécuritaire min bɛ yen an bɛ waati min na ko sisan ala yala lankoloni a tɛ maa arranger ni tɛ maa jɔlen su tɛ fuyi la bilen tileganfɛta la o bɛɛ bɔra la fuyi bɛ yen yɛrɛ de ala k'an yɛrɛ les gens prennent conscience que comme quoi fuyi bɛ ka kɛ ne ko u tɛ jɛ wagabɔya in yɛrɛ kɔ wa a tɛ foyi ɲɛ min ye Bugu Jara ye moi je suis contre non mais que faire je suis contre
fantanya bɛ mɔgɔ b'i danbe la wa a t'a bɔ a la ne ko bɛɛ bɛ se ka kɛ waritigi ye wa ala ma bɛɛ da e bɛ jamana jɔn dɔn de ko a jamana maa bɛɛ ye waritigi ye fantan tɛ e k'o fɔ ne ye ba in ayi hali o tɛ Dubayi hali o tɛ arabu la jaga bɛ taa ye min yɛrɛ la a tɛ delilikɛla bɛ yen n'aw ma limaniya a tɔni bɛ k'a caman kɔ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma amina Bugu Jara ka sɛbɛnnen filɛ alamisadonya bɔli la pendant la milliardaire i ye binganiŋo min fɔ n bɛ zolen da a la ne bɛ taa ne ye fan jumɛn de fɛ Amdalayi AC 2000 Bamako yan o y'an ka centre d'affaires ye yen kɔni dagabana yɔrɔ don dɛ ni kɔni n'a fɔra ko ci b'i bolo Amdala AC la i bolo lankolon bɛ bɔ min na o man ca ala ka ɲɛ ka d'an ma fɛn bɛɛ bɛ yen de an bɛ dogo in dɔn koyi k'u hakili to an yɛrɛ n ko an bɛ dogo in dɔn koyi ala ka ɲɛ ka d'an ma min ye Bugu Jara ye a ko nin don in kɔni nin mɔnɛ bonyara dɛ maa min tɛ kulun kunna a t'a ju la anw n'a ɲɔngo ni ye nin musaka in ta cogo ye pɛnna a bɛ maa dabali ban wa i bɛ futinɛ sabula kamalen dɔ de bɛ tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan sɔrɔ boson ka ŋanaba de don a tora o de ye Ibrahim Basum ye jɔyɔrɔmɛ jamu na ni ye Basum mɛn dɔrɔn jɔyɔrɔmɛ den de don wala an bɛ foli d'u ma an b'u fo kosɛbɛ fasisanba a ko cɛsiri dan ye nin jɔyɔrɔmɛkɛ in ta ye o de kɛn b'a ma sababuba ye nin waati laban ninnu na sabula diɲɛ don o don a b'a bolo la nafolomugu caman na n'i ye baara kɛ sɔrɔ bɛ na dɛ an kana ɲɔgɔn musalaka sabula diɲɛ maa cɛsirilenw de ta ye fasisanba a ko nin donni in kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye tarata don ye o ti kalo tile 9 lansara tile waati n'o ye 16 heures ye nin ko in kɛra o de ye gɛlɛyaden da ye sabula Ibrahim Basum ye a ka baarakɛla dɔ ci employé dɔ ko bon i ɲɛ b'a la dɔ kan ka chèque dɔ viré ne kun nka a musaka yɛrɛ labɔli en terme de retrait wari labɔli ko la min kun ka ɲi n'a ma ɲɛ ne yɛrɛ senkɔrɔla ni bolokɔrɔla ɲagazalen don e ka fɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen boloda o tuma sɛbɛn ni bugunatigɛw kɛ ɲɔgɔn kan i ka taa fɛɛrɛ nin tigɛ musakako in na o kamalen ta ka na bila fo 15 heures waati la musakako ɲɛ kuma don a la nka an bɛ taa se 15 heures yɛrɛ tɛmɛlen ni miniti 35 ye min kɔni ye kamalen ye n'o ye ciden ye a ye ɲɛma yɛrɛ wele dɛ a ko bon patron tiɲɛ yɛrɛ la nkalon t'a la ko in kɔni a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ cayara nka min kɔni ye musaka ye sisan kɔni c'est à disposition bolo dara a kan a ɲɛnama bɛ n kunna yan o tuma i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka sanga ni nafolo in kasabi ye ne ka dugu yɛrɛ cɛcɛ nin cogo la kɔnɔni ka pan tigi bolo a dɔ la a ka pan mɔgɔ wɛrɛ bolo ye nin ko in ka girin ne yɛrɛ ma e kana musaka in nɔfɛ o yɔrɔnin bɛɛ ci min kun bɛ Ibrahim Basum bolo a y'i bolo ni sen bɔ a bɛɛ lajɛlen na ko n'a ma ɲɛ musaka kɔni dafalen b'e bolo ye o tuma ne b'e bolo magɛ n bɛ tugu i nɔfɛ an bɛ taa musaka kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ segin n'a ye min nana don nin o ko yɛrɛ furancɛ la maa si ma foyi faamu o de b'a dɔn sɔrɔ bosoman na caman ka diinɛ ko fanga ka bon 15h35 o b'a sɔrɔ lansara seli o tile jɔlen don waati min na min kɔni ye Ibrahim Basum ye k'a bɛ lansara seliko yɛrɛ jate minɛ a birilen seli la a bɛ bali min na funankɛnin dɔw fɛnɛ nana ka na dɔrɔn marifa bɛ dɔ bolo fugulanin jigin b'a kunkolo la tɔ kelen nɛgɛberiba b'o bolo barre de fer o b'a bolo o kɛn bɛ ka maaw da o kɔnɔ o kan sa marifatigi dɔ don o kɛra film ye dɛ tilegan ŋaɲa n ko o de ye n fa o tala Bamakɔ kɛra Miami ye de mun Miami i t'a fɔ Hollywood a tɛ jɔ ye o a b'i n'a fɔ ayi Hollywood kɔni mankan bɛ ci fan bɛɛ fɛ a tɛ jɔ apparemment maaw kɔni daliw disi kan sa an bɛ nin kɛ cogo di u nana sa ko bon an ɲɛ bɛ nin min na nin maa ye kɛlɛ fanga ta wali k'i bɛ yɛrɛ ɲini fanga ta nin ko in na walayi maa min fa y'i yɛrɛ fa bɛɛ y'i da kɔnɔ kan sa maramafɛn jugu b'u bolo u nana sa ka na larawulilu boloda a n'a kɛ kibaruya dɔw cur'u kan sira o sira fɛ ne kɔni t'o dɔn nka mɔbili in kɔni musaka bɛɛ kun cɛn bɛ ka kɛ jago carton de kɔnɔ e kuma in faamu wa ji kartɔni musaka in bɛɛ kun cɛn bɛ ka k'o de kɔnɔ k'a don mɔbili kɔnɔ a tɔgɔlen dɔ o girinna dɔrɔn ka mɔbili fitiri ci
o mobili vitiri cilen pena la milliardaire o yi duru musaka kɔrɔ de sa o durulen musaka kɔrɔ o nɔgɔnin bɛ min kɔni ye mobili dɔ ye n'o ye rafkati dɔ ye o nani jɔ dɔrɔn u ye baba tɔ la wasasa u sɛlɛ o kɔnɔ suyaw taara sans inquiétude u ma siran u ma jɔrɔ tilenga ŋaɲa ça c'est million 120 120 millions c'est trop suspect ko in filɛ nin a gɛlɛyara dɛ nin tɛ nin dilanna nin ye ko dilannen concocté ou voire prémédité awɔ anw tɛ yan jugement kama dɛ nka an ka analyse min jira an na a n'a kɛ nin ye o de an tɛ kulunkunna an t'a ju la nka ni nin ma labɛn walima mɔbili kelen de kun jɔlen bɛ quelque temps au-delà du forfait mobilitigi nana dɔrɔn ka taa non ce que j'aimerais savoir tali kɛra mɔbili min kɔnɔ o kelen de kun bɛ yen wa walima mɔbili a ye mɔbili wɛrɛ de nana a ye mɔbili wɛrɛ caman kun bɛ yen wa ou bien a kelen de kun bɛ yen parce que a bɛ dɔn cogo di ko wari bɛ nin mɔbili caman kun bɛ yen o bɛ dɔn cogo di k'a fɔ ko nin mɔbili de don wari bɛ nin de kɔnɔ jago carton o bɛ dɔn cogo di voilà ɲininkali gɛlɛn dɛ an lamɛnbagaw an yɛrɛ b'aw dɛmɛ c'est la raison à laquelle j'ai fait allusion à la préméditation an ka hakili jagabɔ an ka hakili jagabɔ nin bɛ hakili jagabɔ ko bɔ ne yɛrɛ ka ne bɛ nin question poser an lamɛnbagaw n'a lajɛbagaw e ka sokɔnɔfini caman donnen zo k'a dɔn a musakanin sɔrɔ bɛ nin de kɔnɔ nin de kɔnɔ nin poche in de kɔnɔ hali maa min tɛ mɔbili comme a mɔbili caman mɛ a dɔn mɔbili don et puis jago carton ye stratégie kura ye n'o tɛ jeunes kun sɔmina saga donni na mais k'a dɔn k'a bɛ sɔrɔ jago carton kɔnɔ a bɛ maa kamana gan dɛ bɛɛ k'i hakilina de an bɛ ka o hakilinaw kɔnɔ o yɔrɔ kɔni na tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan n'a ma ɲɛ ko in bɛɛ latigɛra Ibrahim Bassoum yɛrɛ jɔlen ale min ye musakatigi ye a ma fila kɛ a ma kelen kɛ min kɔni ye 14e arrondissement ye a taara ka a taara ka o y'o Nagakɔrɔ arrondissement ye awɔ ni ko kɛra sigida min na awɔ a bonya bɛ da o faamaw tulo kan c'est ça a taara déclaration kɔni kɛ ala an bɛ waati min na ko sisan maa jugu ni kɔni u yɛlɛn bɛ diɲɛ fɛ nka u minɛdon ala k'o jira an bɛɛ kelen-kelenna la ɲɔnɛ nin kɔni kɛra mɔnɛ dan ye an tɛ fila sɔrɔ Ibrahim Bassoum bolo dɛ nka musaka kalawuli nin cogo la ka taa n'a ye barakada ka musaka a tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa degun dɛ a ma nɔgɔn mɔgɔ bi gɛlɛya min bɛ hali dɛrɛmɛ tan tununi bɛ digi mɔgɔ la tu t'imagines zango miliyɔn ni miliyɔn 120 sefa la tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ ala ka garisɛgɛ don a ka wari la amin wallahi mais n'a garisɛgɛ donna a la k'anw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan an yɛrɛw bɛ yan dɛ an tɛ suna a la an bɛ yan dɛ k'anw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan k'a ka hakili to an na kosɛbɛ yarabi ala ka garisɛgɛ don a ka amin bɛnna an kɔni an n'a kɛ ziiri ye sa an ye nin da yɔrɔ min na an ka sɛmɛ ye wallahi a sɔnja ka bon kojugu ayiwa ne balimakɛ Zeyinata ɲɛ b'a la kɔni ko concert Malake ka concert o y'an ka kamalen sarama dɔ ye dɔnkilidala don sanga b'a fana la nin wagati in na donc ka concert kɛra place cinquantenaire la a ko caman kɛra yen fana dɛ donc n b'a ɲini fɛ min ni min bɔra la i k'o d'an lamɛnbagaw tulo kan bɛnna la milliardaire bamanan dɔnnaw ko bamanankan mɛnbagaw ko ten dɛ ko n tɛ fili n ka sɛni ma nkalon t'a la a si ma ko dɔn ni bamanankan ka girin wa milliardaire tɛ bamanankan bɛɛ lajɛlen mɛn wa ala la gira ni bamanankan fana ka girin n tɛ fili n ka sɛni ma nkalon t'a la a si b'a la dɛ a ɲɔgɔn a walakalen a yirannen dalen pɔli kɔnɔ n t'a dɔn n ta tɛ f'i ka sa o ka m'i da n'a sɔrɔ sɛ da ye kelen ta ye i n'o fɔ maaw ye o ala k'an ɲɛ ka d'a ma ɲɛ bɛ nin rapu ko in na est ce que ko bɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔ an bɛ donni min na ko bi min kanunen don ka rapu bɔ wa a ko ni ka di ne yɛrɛ yɛrɛ ne m'a ye e dama milliardaire yɛrɛ bɛ nin ko in kɔnɔ dɛ ala an yɛrɛw kɛ a ko ka di ne yɛrɛ parce que a bɛ maa fɛn kuma dɔw la ladilikan dɔw b'a dɔw kɔnɔ mɛ n bɛna parenthèse dayɛlɛ o n ka bɔsi dɔ bɛ dugu la ale ka girin kojugu artiste ba foyi tɛ Mali la rapu kunda arabu kunda n kan tɛ elaɲinani ninnu ma dɛ n bɛ sangani kɔ wali n bɛ fɛ ka dɔw ko tɛ dɛ mun tilara yɛrɛ ni bɛɛ ko ko tiɲɛ na nin b'a ka don na
a fait artiste rap ko la min bɛ taa Amérique k'a man di ne ni cɛ ka ɲɔgɔn ye ka da ka giriya min b'a la au plan événementiel Amérique. Ah bon? Ale de tɔgɔ ko Bako Prod. Bako ma nɔgɔn dɛ. An ka foli b'a ye yan fɔ Amérique. Bako ayi a nana a bɛ dugu la de. A bɛ dugu la. I ɲɛ tɛ n fatɔ la mana bi wa n ka teli o e m'o jateminɛ. I ka teli minɛ. Ale bolo n ko double 7 de y'o kɛ o. Double 7 o n'o b'a la dɛ nka Bako. A b'i n'a fɔ o fɛn fɛnɛ n'i y'o min. Siga t'a la. A bɛ mɔgɔ gɛjɛ. Siga t'a la. Nka Bakolama o de y'a kɛlen 4x4 ko dafalen don. An bɛ foli di Bako ma. Studio Pro yɛrɛ ɲɛmaaba k'a n'a ka rappeurs o bɛɛ lajɛlen cɛ u ni baraji. An ka foli b'a ye. Kosɛbɛ o ka art la. O kuma an bɛna Malake ka concert kɛ yɔrɔ in de la. Awɔ. Kɛnɛdala min ye juillet kalo tile 10 ye. Nin kɔni kɛra ɲɛnajɛ belebele de ye. Awɔ. Min sigira sen kan. Sabula funankɛnin dɔ bɛ yen an bɛ don de ko bi. Ne yɛrɛ dɔgɔnin don. A kanunenba don ni bɛɛ ko a ma ko Malake. Awɔ. Malake ko ye concert dɔ de labɛn. Badagolo in na place 50. Awɔ bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn sisan. Concerts bɛɛ bɛ kɛ yen. Siga t'a la. Farisanba a ko nin donni in kama bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ de don. O ye tiɲɛ. Min kɔni baliku lankolon dɔw ye. Hali n'a fɔ man di entre guillemets an k'a to la ye. Olu de farala ɲɔgɔn kan sa ka hakili min ye nin concert ko in na. U ko e ko an t'a lajɛ sa an ka taa parking dɔ yɛrɛ dayɛlɛ wa. Maaw bɛna bolifɛn de la o. O ye tiɲɛ. Aw dun t'u jɔ u ka bolifɛn da la ka concert lajɛ. Il faut quand même prendre le ticket et assister le concert. Il faut toujours un parking. Voilà justement. Bon o dynamique in de kɔnɔ u y'o profiter maaw ka vigilance de la koyi ka taa parking fictif dɔ dayɛlɛ parking min ni sariya tɛ ɲɔgɔn kɔnɔ maa t'u na cogoya dɔn parking yɛrɛ u y'a sigi ɲɔgɔn kan cogo o cogo. K'i jɔ ta n'i y'a faamu e ka kuma b'a jira ko parking dayɛlɛla parking kɔnɔ wa. Ayi dɛ i bɛ taa sɔrɔ parking wɛrɛw bɛ yen mun lakodɔnnen don nka nin donni in kama ka sanga ni jama yɛrɛ kalawuli natɔ ye ninnu ye fɛɛrɛ min sɔrɔ e ko an tɛ taa parking anarchique dɔ dayɛlɛ yan. Aw de y'o parking dayɛlɛla parking kɔnɔ. Convention t'u ni justement. Si. Ça nous ramène au même mot effectivement. Oui. Bɛnkan t'u ni mɔgɔ si cɛ. Moto an kana an fara ɲɔgɔn kan o kuma et puis c'est très facile hein u bɛ bɔlɔ bere dama damani ɲini k'olu turuturu ka jurunin dɔ k'a la anarchiquement maa dɔnnenw tɛ ni rien e bɛ na ten i t'a ɲini k'a faamuya foyi i bɛ na dɔrɔn nin ye parking wa minɛ ka jɔ. Ayi mɔgɔw bɛ ka film in faamu. Ne b'a la kun kana kɛ u b'o de la sa min mana na i ka moto jɔn ni min ko k'ala b'a kansogo ayi e b'a kansogo cogo di mun kansogo ko de kɛra a labɔli bɛ kɛ baara ye a to a nɔ la maaw n ko c'est hyper dramatique vraiment maaw de mana moto jɔ sa wa a parking wari batara musaka kun t'a la dɛ kɛmɛ de don. Ayi ninnu ta moto kɛmɛ. E m'a faamu. Ayi ninnu ye dunan min ye ninnu fanga b'u la koyi. Ayi ne tɛ kuma parking kɛmɛ o bɛ fɔ i ɲɛna yɔrɔ min na i t'i yɛrɛ ɲini. Surtout a zonama kɛmɛ. Zon fana wa. Ne de tɛ k'o fɛ yen wa n ko zon de don a parking fictif de don. C'est-à-dire e ka kuma b'a jira ko barakaji bɔra o fana kɔnɔ wa. Mun barakaji. Ni na i ka moto jɔ i bɛ tila concert filɛli la kuma dɔ i bɛ n'a sɔrɔ i ka moto tɛ yen kɛ o barakaji ko bɛ min. Tu peux. Bisimila o tɛ la an bɛna an ka moto kalifa min sisan. Voilà c'est ça l'inquiétude. Parce que an bɛna dɔn jɔn ye parkeur ɲuman ye jɔn ye parkeur kolon ye. Justement. Ni suspense donn'o fana na an b'a kɛ cogo di. A distinction kɔni baara b'a la dɛ o tuma i b'a fɔ denmisɛnninw de ye sa bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la so kɛ yɔrɔ ninnu na ka parking ye dɔrɔn ka na dɔrɔn n ka moto minɛ. N ko ne yɛrɛ tun ye labɛnw sabati n ko ne bɛ taa. Ne tilala ka miiri dugu cogoya la n ko i jɔ n ka to so. Ne ba n'i ko i ka moto jɔ nin yɔrɔ in na maa min fa i yɛrɛ fa koyi. Sabula ɲɛ kun tɛ d'a kan. E kuma in faamu. Awɔ. Min ye Bugu Jara ye k'a fɔ n ye ɲininka Sidi Tarawele ye. Awɔ. A ko nin donni in kɔni kama funankɛninw dɔw kɔni balila ka na ten sa o. Olu nalen a n'a kɛ warimisɛnko gɛlɛya nana don olu ta la. Awɔ. Kelen yɔlɔ k'i ɲɛ b'a la ninnu ko fo ka sira de en avance. N'i bɔra i bɛ wari sɔrɔ o tɛ dɛ i b'a jɔ yɔrɔ min na i b'u ka kɛmɛnin bɔ ka d'u ma. Bon tiɲɛ yɛrɛ la anw ma se ni wari ye yan nka dɔɔni bɛ n ka compte la n bɛ fɛɛrɛ kɛ n bɛ retrait kɛ
me fɛrɛ kɛ me retraite kɛ o me kɔrɔ a tɔɲɔgɔnw na wa o talen sa ale de tan ta retraite kɛyɔrɔ in na kelen bɛ a bɔ téléphone t'o bolo nka a hakili bɛ min taara retraite la a terima min taara retraite la a hakili b'o ka numéro la a ko parking tigi de ma sa o de fisar'u ma a ko bon grand frère vraiment n ka cɛ taara parking wari nɔfɛ k'a bɛ taa wari labɔ orange la nka fɛn comment dire a bɛ taa retraite kɛ nka a sumayalen don dɛ i t'i ka téléphone ɲɛ n k'a wele pour que a ka na nin wari teliya la o de fisar'u ma parqueur kelen k'a fɔ parqueur langolonin kelen ko y a pas de problème dɔgɔ a minɛ ka wele ale m'a tɔɲɔgɔnkɛ wele sa k'i teliya ka na ni wari ye ka na parking sara ba o de fisar'u ma o tuma u nana wari sara sa ka t'u ka concert lajɛ concert de bannen maa ka moto tun bɛ yɔrɔ in na ko moto ɲuman don dalabugulenin bɛ sɔrɔ min feereli la min feerelen kɔ u taara n'a bɛɛ ye u taara ni moto min ye a ka ca dɛ a ka ca o de ye cayaden da ye Fasisenba a ko in kɔni gɛlɛyara dɛ sabula maaw de tora ɲɔgɔn ɲininka la yala ninnu filɛ baara min na ni jɔn de bɛn n'a kan jɔn de y'u bila la Fasisenba ko nkalon kɔni tɛ min na cɛkɔrɔba kelen kun b'a la a n'a kɛ cinquantenaire yɛrɛ la n'o ye place cinquantenaire ye ale lakodɔnnen ni moto ko ye moto parking ko ye maa ninnu ye danaya de ɲini o fɛ k'a jira la bon an kɔni bɛna baara kɛ mɛ n'an tilara i ka bɔfan bɛ d'i ma yɔrɔ mo in de ka d'an ye o bɔfan i ka bɔfan bɛ d'i ma i b'an to an b'an ka bulon kɛ voilà n'an tilara i ka bɔfan bɛ d'i ma u tilalen hali cɛkɔrɔba an taara o ma yala maaw de nana sa kun daga de sigi cɛkɔrɔba kan sa ko bon ne fa an bɛ de dɔn ni moto ko ye an ka moto tun bɛ nin yɔrɔ la yala donna cogo di a kɛra cogo di olu fana tɛ se ka sigi ni cɛkɔrɔba m'u autoriser sɛgɛsɛgɛli kuntagalajan de y'a jira k'a fɔ ko ja bɛnkanni ko m'u cɛkɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ min b'a jira ko n'u tilara baara la dɔɔni bɛ di cɛkɔrɔba ma dɔɔni de ye mɔgɔw sɛgɛn dɔɔni ko in ni cɛkɔrɔba min kɔlɔsi e k'o taa a fana da don kuma la de a da bɛ don a la dɛ parce que an b'a a ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni nana to sen na nkalon t'a la moto min kɔni suɲɛnen yera ko kɔnɔna la moto 12 a b'o de kofɔ nka min ye maa ninnu ye ɲan m'a f'i ye ko nɛgɛjuru coupe ko de ye tiɲɛni don ko in na wa ala mali polisiw bɛ se enquête la koyi an ka faamaw u bɛ baara kɛ an ko enquête dɔ de y'a jira ko weleli kɛla numéro min na dɛ min y'a ka téléphone singa kameleni ma a ka weleli kɛ an k'o nɔbɔba in o nɔbɔlen o fana taara bɛn jɔkɔrɔmaden nɔ ma n ko n sara de Bacili a tɔ o de ye jɔkɔrɔmɛ ka don janfa la ko parking ko dan b'a jɛrɛ ye ma dɔw fana barika bannen don ne yɛrɛ maloya ko in kɛra ten de a kana na an ka jɔkɔrɔmɛw fɛ ko in kɛra ten de Bacili i jo tɛ nin na dɛ maa kɔni sɔrɔla maa ninnu na maa 6 ɲɔgɔn na bɔɲɔnko Bacili kɔni ale tun bɛ bala na fɔlɔ yan'a tɔ ka si dɔn ko in kɔni a bɛɛ b'ale de kan nka Bacili fana kɛn bɛ k'i jɔ moto min kan a ko 6 ɲɔgɔn na bɔɲɔnko nkalon t'a la olu y'o pardon dɛ nka tɔ 6 ale tɛ foyi ɲɛ dɔw la bon comme wari b'a somaw kun maa t'o dɔn dɛ bali kɔni bin b'a kan ko in kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ min waati min ko sisan mankan kɔni bɛ yen nka min ye premier arrondissement mɔgɔw ye n hakili olu kɛn bɛ k'u duru nin sɛbɛnden in kɔrɔ janko sɛgɛsɛgɛli kuntagala janba bɛ se ka k'a ko la larawuli janba min bɛ se ka taa falen ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelen na minɛli la nin ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ gafeso min na k'a b'a ko Sidi Tarawele bamanan Sidi ale ka sɛbɛnnen don o ka bi bɔli la Momo i yɛrɛ kɔni b'a dɔn n ka yɛlɛma ca nin ko ninnu na mais non seulement kabako ni dabaliban don la scène même me fait rire quoi mototigiw ka le scénario scénario in yɛrɛ de ye bene la yɛlɛ maliyɛn fɛrɛ bonyara sa Bacili i jo tɛ nin na maliyɛn fɛrɛ bonyara Bacili i y'an maloya i ye nin gɛlɛya dɛ kɔrɔw b'i la mamalaw bɛ yen balimikaw bɛ yen i jɔyɔrɔmɛden tɔ jɔyɔrɔmɛw bɛ yen hali an ka basiw bɛ yen mais hali an ka baara in samaseko ne ye nin fɔ a ye o makoden salen don ne ye jɔyɔrɔmɛden de nka makoden salen don mɔgɔw dɛmɛ hali ala kama fɛrɛ nin kɛ ye o don a ye musokɔrɔba dɔ a y'o ka charge ta balo ni fɛn bɛɛ ko kalo o kalo k'a bɛ wari di musokɔrɔba ma bon vous imaginez a ye jigi ta musokɔrɔba voilà
n'o banna ne ko mankan wɛrɛ jumɛn de bɛ dugu la de sabula dugu ka kalan dɛ denmisɛnninw kɔni bɛ ka ne b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni fana filɛ nin ye denmisɛnninw bɛ ka ne tɔɔrɔ dɛ milliardaire ya ma nɔgɔn milliardaire bɛ yala kuma caman bɛ fɔ milliardaire kojugu donc kumaw bɛ lase milliardaire tulo ma an fana bɛ dugu kibaruyaw sɔrɔ siga t'a la donc an ka yala yala kɔnɔna la ayiwa a bɛ n'a fɔ an ni faamaw karilen don ɲɔgɔn na dɛ faamaw wa parce que ne fana bɛ denmisɛnninw ka côté la an bɛɛ bɛ yen de an bɛɛ bɛ yen u ka ko bɛ ɲɛ cogo min ni denmisɛnnin ka di i b'a ka musokɔrɔba sɔrɔ i b'a fa sɔrɔ i b'a balimaw sɔrɔ voilà nka ni denmisɛnnin kɔ don i la ne terilakaw don i bɛ tu kelen na dɛ hali n'an tɛ ɲuman kɛ an b'a a bɛ dilan cogo min awɔ an b'a gérer awɔ an b'a gérer ne kɔni ka jama wa an content ba tɛ fɔlɔ dɛ ko mun bɛ yen ko ka fɛn in bila an ka tubabu sumani yan ne yɛrɛ bɛ ka siran ka tɔgɔ fɔ o de ye tubabu sɛnɛjalan ye o sisa de ye sɛnɛjalan ye sɛnɛjalan tubabu sɛnɛjalan ko ka fɛn in bila ko sisa k'a bɛna jɔ dɛ ne terila ko an bɛ nin ko kɛ cogo di ne yɛrɛ ka bɔsi dɔ ko sura ko ka taa 40,000 na san ko yan'a marché ka datugu a b'a yɛrɛ f'a ɲɛna ne ka mɔgɔw ne ka milliardaire tɔw an bɛ nin ko in kɛ cogo di sisa ko kɔni a jɔtɔ don dɛ kuma in dun bɔra da min na sariya ayi a bɔra maa min fɛ o tɛ fila fɔ garde-fou de bɛ bila hali ni kunkolo ye 7 ye n'ale y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min a bɛ t'o la yen an bɛ donni minɛ ko bi kɔni sisa ko kɔni k'a jɔlen don kuma bɔra tɔnɔ Irisi kɛ denkɛ da an yɛrɛ ka kuntigi Putini ka cɛ kuntigi ka kuntigi hali ni kunkolo ye 7 i b'a to a ta la ni faama kumara an ka faama fana ayiwa ayiwa Momo donc e yɛrɛ bolo a ko position ne bɛ fɛ k'i ka position de a ko la bon ne ka position ye min ye nin ko la denmisɛnninw i b'a fɔla qu'ils soient indulgents u ka kow faamuya ni hakiliw ye o fana ye tiɲɛ nkalon t'a la sisa ko in a n'an bɛ falenna ko wɛrɛ la nin waati laban ninnu na min ka jugu ni nin bɛɛ ye n'a dɔnna ni min ye vous savez dɔw yɛrɛ bɛ hali excusez-moi du terme chambre indien entre guillemets juin tara a tɛ fɔ ten de wa dɔw b'a o bɛɛ ɲagami fɛn in na tiɲɛ yɛrɛ la kasa wɛrɛ bɛ mɛn a fɛ alors juin c'est un méfait la consommation comment dire du chambre indien c'est plus qu'un méfait c'est vrai c'est vrai ça contrarie les règles sociétales. C'est vrai. Ou sinon voir étatique. Jamana banen do amatike. Certes absi aga be jamana do la nga an woni nga culture. Ananga famia ko konen do ni minera drogue tala ini kaso de kaka. Tiens. Hein? Peu importe la valeur de ton statut, imana gem bo sugu sugu. Abona forogo fin wo demsen do be o abuser go nyami fena. Tiens do. Et puis Chichi yɛrɛ ma yɛrɛ fɛn fɛn bɛ tiɲɛ don an bɛɛ bɛ cigarette min kamikaze don i ye cigarette minɛ yɔrɔ la kamikaze de don yɛrɛ fagasu shisha yɛrɛ o nara cogo min na maa t'a nacogo dɔn an t'a nature yɛrɛ dɔn an t'a provenance dɔw dɔn vu que c'est écrit sur le tabac que ça tue o kɔni fɔlen don donc n'i bɛ k'a min i b'a dɔn i bɛ k'i yɛrɛ fɔ e bɛ kunna musaka bɔ ka don fɛn min na wa a bɛ k'i bana k'i k'a bila i t'o bila wa mais fɛn foyi sɛbɛnni tɛ shisha in kan donc ne teri denmisɛnninnakaw ne bɛ min fɔ c'est vrai Momo il faut reconnaître que shisha ko in ɲalen don denmisɛnninw bolo c'est très prisé très prisé non o yɛrɛ tɛ a ye baara di caman ma ça a permis à beaucoup de monde au plan commercial voilà oui entrepreneurs yera kɔnɔ a ye denmisɛnnin caman bɔ chômage la carrément i m'a faamu parce que dɔw ka baara bɛnnen don a ma u b'u ka débrouiller sɔrɔ a la dɔw sɔrɔ yɛrɛ bɛnnen don a ma u fana bɛ du dɔw balo shisha ye dɔw kɛ dutigi a ye dɔw kɛ mɔbilitigi a ye dɔw kɛ fɛn mais o n'a taga o taga ne teriw ne b'aw de kɔ mais souvent an fana ka to jamana kɔ an ka to jamana kuntigi o de b'an lafiya dɛ n'a danna ma ni jamana ɲɛmɔgɔ fɛnnen don il sait qu'elle t'a mis a yɛrɛ b'a dɔn ale t'a mis a b'a to jeunesse ka tiɲɛ mais ni jeunesse tiɲɛna qui a échoué wallahi n'a bɛ i ye jamana ɲɛmaa ye jamana kɔnɔden ɲɛnamaw yɛrɛ de b'i bolo jamanaden kelenw de bɛ tila k'a fɔ ko laisser aller passer tigi b'an na o tuma an bɛɛ bɛ kɛ banabaatɔ ye ɲɔgɔn kan wa yɔrɔ kɔnti il faut reconnaître que minnu bɛ ka shisha min bi dans 10 ans dans 15 ans ils vont se retrouver avec certaines maladies an bɛna kuma sugu bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ma walayi a kɛra faamaw ɲɛna a kɛra faamaw ɲɛna bana sidɔnbaliw bɛ nana tel que cancer o reconnu don shisha b'o bila mɔgɔ la ɛrɛndimi shisha b'o bila même les poumons ça quand même on n'en parle même pas ça détruit les poumons ouais carrément
donc ni jamana ɲɛmɔgɔw ye nin fɛn bɔ u y'a bɔ an yɛrɛ de kama kosɛbɛ. Moi je suis pas là pour juger quelqu'un aucunement yan tɛ procès kɛ yɔrɔ ye on est là pour sensibiliser a banna k'aw dɛmɛ faamuyaliko ɲuman na an ni an bɛɛ b'an hakili fara ɲɔgɔn kan a banna ne kɔni bolo an ka kɛ faamuyabaga ye nin sisako la kojugu an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ nin kɛlɛ in na kosɛbɛ c'est vrai a ka jugu bi nin wagati in na a fɔra an ka bila minnu degelen don a la jigitigɛw ni hakili waso bɛ na mais n'a fɛnna an bɛna dege a la a bɛna bila kosɛbɛ donc n'ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛ don jɛmukan wɛrɛw kɔnɔ inshallah an b'a lajɛ ka approfondir hali bi kojugu an bɛ bita in bila fɛnɛ la milliardaire ni ye timinikala kala kɔni fililen sulunkun sanfɛ kɔrɔ wɛrɛ t'a la dɛ o kɔrɔ ye diɲɛ ko duman bɛɛ bandon de b'a la ban waati b'a la jamukan in n'a ja bɛɛ an selen filɛ a danyɔrɔ yɛrɛ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada ka jurula ka fɔ sanga a n'a ka waati alamisaduwanw na a y'a hakili to nin jamukan fɔlen in na ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 18 na ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 19 na an b'an dɛmɛ b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ɲɛmaaba n'o ye Amadu Cɛba Tarawele ka dɔn ka dɔnna kari ni bɛɛ ko ma ko Kati 24 an b'a fɔ hali bi a ka innovation na sabula baara caman de bɛ kɔfɛ ka na milliardaire fɛnɛ de don sisan kojugu maden ta ka girin ni giriya dan ye wa projet caman bɛ sen na ni ala sɔnna ma donna nataw la an b'a fɔ ka barikada an ka kana ɲinɛ min kɔ o y'a partageli ye dɛ a y'a partager awɔ